بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا أندريك كلام ربنا غفلا أنا بركة دالله يكون تبنا بير وجه ناس ترى نيوم سراد بي الله كان غفو يبغى دويا لما يكون بيا تجني يكون وجه وجه ko katilu abla haramadin ti waso ko ikakeni senna inni la ibita kama ibita ko fenti bolo ko ni tara Gabriel Touré la dobe u daw ba fe ku sigi u tesorol femi bolo chena wo fem babi bolo ko na folo haramadin fe ko ke kenede awo ni ga kene yoro min kadi ibitai namu min kadi ibisuko ke bisigi sigi bisiga wuli bisiga kuma bisiga dumuni ke bisiga barake on gani magane bi deso belable ayo donc we soro folo e ko soro flana o yero ku soro e ikakene ibi yero bulo ko barka dale yero min kadi ebitai mo ta fi ka keta mo ta la kia fochu wala tikasula wasa mo ka fam tilala agilla lay o fana ye ko bay nyana ma ko no ko blebele nam sabla bi hakli lafiya aba to ikasega tai sokuna yorobla sigatola aba to ikasegi sokuna ko ke aywa muskroba do konima ko gabugla ni kenye binatulu karamana be ketulu e oche e weje Allah Tulu. Ale simine kenya de o. Allah akbar. Oh, ne fengala ma seruma. Abe yele de. Allah akbar. Able ko gelente ku bela. Ya fom nyana ma ko. Allah akbar. Ko gelente ku bela. Bet sika ko gelen mu. Oh, ibaye ni ko gelen sera doma. Abi ko be chen bulu. Sigatola. Uta fandoni na fa da foi do relable bisika jate ka kina fo ko kenya binetulu kalamala sabula atiska yere bo dora alele bisika ke tulu e sigatola ni masika fere soro ka bo gela kono abina fo gela e dune bina fo ne kono ga famula aywo o tulu bele kenya bele binetulu la ala ka glu ndam amina ami do nyumena bi Abla yambe alamsala nam octobre kalo kletan ani woro do samba flani mwanduru nam o fasri boy se woni ga fasri gafo ko amna la frete flo kuma baka nyefol do ke mo ko siga famal soro ko do la ayo le so faso ko fasri angata ako docteur Zwana Sako ako ale fatura kunungo ablay afatura awo anga faso mayele mana Sumaila mana anga nyebla tara nyewara la kusube ko cheba munumbe wole ko jamana amsa fo jamana kuma bobo d'etat mi na kuma tienfo wa ko jelo ngana mwana mo kuma ndai able ko cheba do tara ayo ibaye fana ga fo ko sambi woroni duru malini risi jamana katiriya usoro oko rishi jamana koni tirisebe nam wa tiri korofano do mini bala ka tani mali kanyesi sinima tubarkalla alko irana amina nouvelle horizon nouvelle vagono able job ko konko ministry kaya anyefo Kampala Uganda capital la kunungo ka foko jati wale kelaw ka fere kurai miye oye ka fientige malla soro ko siraka o ko koni du soutien ko yi CMDT nyamugo ba yi ajira ka fo no ye docteur Kulumeke Dambele Kulumeke cheniel ni la to ko ada to ko kosebe ayo ya jira u ka tonsiba ta ko kemeni duruna hukumu ko na no conseil d'administration yi nam
k'a fɔ ko u sera ka tɔnɔ min sɔrɔ ko ye sefa wari miliyari 3 ni miliyɔn 700 ye sanba 224. Tiens, wari b'u fɛ dɛ. L'indicateur du renouveau. Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na ko Cheikh Umar Sissoco ye a hakilila tiɲɛw fɔ. A côté. A dɔrɔtilegan fana tɛna nɛ don kuma ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ko Iran na. Parce que yanni tilegan na mun b'a y'an to dɔn. O ye tiɲɛ. Ayiwa. Naam. Ablaye Diop. N tɔgɔ ma. Kɔkanko minisiri ale ye kuma minnu fɔ ka ɲɛsin Modibo Keyita ma. A kuma bonyana. Ko Modibo tiɲɛtabaw y'a ɲini k'a fɔ ko a ka bɔ minisiriya in na Ablaye. Kana mankan bilen. Olu de y'a bila o yɔrɔ la. O y'a ɲini k'a ka bon. Ne de ko i bɛ maa ɲini mun bila n'i ye mun bila yɔrɔ la kɛ i mun bila i b'o fɔ k'a bila cogo di. Nka a b'u fana tɔgɔ la ye dɛ. Ayiwa d'accord. O bɛ di. N'i ko ten. Ɲɛmɔgɔ bɛ jamanadenw de tɔgɔ la. Siga t'o la. O tɛ tiɲɛ. Minisiriya min bɛ kɛ jamanadenw de tɔgɔ la. Mais a taara don min na o m'u ɲininka o. O ye tiɲɛ. N'a bɛ bila fana o t'u ɲininka. O ye tiɲɛ. O fana bɛ se k'a fɔ ko karisa bɛ ka nin min kɛ k'a ma bɛn a ma. Voilà. An ye ɲɔgɔn ye sisan. O tɛ. N ka taa fɛ. U y'o de fɔ. N'an taara an bɛ se. O ye tiɲɛ. N'an bɛ taa. N'an bɛ se. An bɛ se. Colonel Bakari Daw. Naam. K'ale sugandira ka bila protection civile ɲɛma dangaya la. Sapeur pompier. Tasuma fagalaw ɲɛma. Awɔ. An b'a fɔ Ablaye. Ne b'a dɔn. An kanumaaba don. Kaba bɛ Sogo ni kɔ. N b'a dɔn. Depuis an ma jalaba sɔrɔ. Awɔ. An bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'a fɔ ko Ala ka ne falen kumaba la. Ala ka kɛ ɲɛma yɛrɛ. O de kama ne ko k'a falen kumaba la. Ayi kuma fɔ ka tile dɔ ka taa an ka taa fɛ. Ayiwa. O kuma an ka taa Bafula bɛ yen. Naamu. N b'a ɲin'a kɛrɛnkɛrɛnnenya ko musow y'a jira k'a fɔ ko sɛnɛkɛ dugukolo. Olu t'a la ka se k'o sɔrɔ ka wasa kɛ. Y'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin o taabolo ninnu ma Ablaye. Naamu. Min bɛ tali kɛ tajiko gɛlɛya in na. Ko Mali marabolo caman y'u kan bɔ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ jɔnjɔn tigɛ nin ko in na teliya la. Ayiwa. Docteur Sumana Sakɔ k'ale fatura ka si to san 75 la. Ablaye Kunungo. A ye dɔɔni kɛ. Marabu ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ kɔrɔ don. Tubaarikala. L'indépendant ale ko di. A kumana. Ko cɛba min n'a wele ko monsieur Salaire. Ni o ye Docteur Sumana Sakɔ ye. Monsieur Zou. Voilà, a bɛ mɔgɔ hakili jigin Musa Tarawele ka fanga waati la. Waati min na ni saraw kun t'a la ka se ka kɛ. Kalo 3 Mati Sara. A welela ka na. Mais u bɛ baara kɛ grève tigɛ. Ka bila Musa ka ko kunna. I y'a mɛn o. Ayiwa. N ka taa. N ko kalo 3 i bɛ baara kɛ sara tɛ d'i ma mais grève tigɛ. Ne y'o de fɔ. O b'o de fɔ n ka taa. An ka taa bisimila. O tɛ se ka bi da Ablaye. Saya kuma faamu. O tɛ se ka. N'i y'o kɛ bi. Ablaye b'i yɛrɛ ɲini. Ayiwa. Ko Ablaye Diop a ɲinina k'a fɔ k'a ka bɔ minisiriya la hali k'a sɔrɔ a ye ɲɛfɔliw kɛ ko kura ye. K'a lajɛ ka hakilila minnu a ye min fɔ k'a lajɛ k'a lakile. Ko n'a ta bɛn ko Modibo tiɲɛtalaw kɔni y'a ɲini président Modibo tiɲɛtalaw y'a ɲini k'a fɔ ko a ka bɔ minisiriya in na Ablaye. Tubaarikala. San. Ko jatigɛwalikɛlaw ye mɔgɔ faga binkanni dɔ fana kɛ o don. Le Pélican. Ko dajiko gɛlɛya min bɛ sen na ko yalima ko bɛnbɛnbɛn dɔ de don wa. Ko jamanadenw b'a la ka u yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ yɛlɛma minnu kan ka kɛ sanuko hukumu kɔnɔ dugujukɔrɔ nafoloko hukumu kɔnɔna na farafinna kɔnɔ ko a ko kan ka lajɛ ji ɲuman joli na a man ka lajɛ nagakɔrɔ ka yɔrɔ jan filɛ ko de ka ɲi. Le challenger. Yes Samake. Yes Samake. Ambassadeur kɔrɔ don. Politique ɲɛmɔgɔ kɔrɔ fana don. N k'a fɔ politique tɔn kɔrɔ min bɛ wele ko PACP o ɲɛmɔgɔ kun don. I b'a ye k'a fɔ ko a ye badaki dɔ kɛ ka ɲɛsin Asimi Goyita ma jamana ɲɛma. Naam. Ko waati sera jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛrɛ ka kɛ jamanadenw fanga ka fara ɲɔgɔn kan walasa an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. Naam. La sirène. Ko sɔrɔko ni musako minisiri Aluseni Sanu ye sariya kura min sigi sen kan sanuko hukumu kɔnɔna na. Ablaye ko o kɛn tɛ jama fanba hakilila ye.
CMDT la ko honi sema ku se bamane to halika soro samba fulani mo wanna ni gilaw chara mo kelendo kan ablay la sirène kono fara wala mun funambe furunu ma kono ka nyesi farkulo erama no amsi anya fa chulo boliw o ko chemnu mbu tanyina bo ne fere woro ni bolte o ko yalma ko o fana sinsi ke o kan wasa ka dangari fara wala nuna en bas kucheni ça c'est le reflet d'Afrique alek mané do ka foko amsi afote tabulu kura do be sisa shifina ko bulu ko pa walma pakela able ko ni jogo kulunya tabulu kura do damna toye anga sigida ko no tuni mi refanam tale Ousmane Sufi Maigala ko ale junyo soro ni asinya folore mami ka chesri bwana ka nyesi be ani kilan sawatili ma kusuba nga jamana kono namu ni yeso madana kuna fontile kuma wayable tabarakallah maman André ko ni ma ko ke ko ti don ni ma ko ke ti to ko soro ni ko fana ma ko ti don ko to ko nyongon te nye kono parce que itulne isala yi to ko to ko mo bi wele mais to ko soro ganza to soro fu oche mais ko to ko fulani bi nye ko to ko nyuma ani to ko jugu e wana to ko soro chugo ni fla do la kele no voilà mais anga to ko nyuma soro ka sana nga to ko jugu soro ko saya abi se fembe la jingo no foto ko nyuma taw bon le côté ni to ni kukulunke kachaya ni sara domina yani mo ka hine mine ke wafo kan lafiara voilà ya fam onga ni kunyuma ke kachaya nam oni isara domina ko sara jona afoka kala jona misu barka bonya o hine mine barka ka bo funa blay ko hine ko nafulo tigi mumbe hine ani mumbe kari ani mumbe nyumake mumbe sarakabu mina kuma do foyi cedo tumbeya dobe bamako san woritigu do uluka woritigi ya sababu bora ledela parce que lutumbe baraka lede fe en tout fo me wutlu bala a chogorwa to ko bakoroba tungara aka sofleni kenzambu zanazo ale tun wati mina baka wati la ba sangana ajongo wori tigi bamako aka dogo mais ale nyugo mo simple tunte wori tigi ula bakoroba tungara aka ko mangela wori babolo fembe babolo mais il va sur la casse de la accident de kalaka jalandega natara misila ni misli wele siri jora abta jo mo ko fa bisela abibo nel mami salambo abibo abta al mami ko ama fam ko bakor baleti ye misli ta misli muna ko mena misli la misli do ngondo ako andudu ya ko tsekene ko muna ko ni nana mbato ni seli jora ambi jo ko fa biseli ni seli ba ni tla ambitaso al mami ko muna boka ko no ko ba watu ba sel mami ko no tseke ke bila nyefa ko net tseke na nyefa ko no muna dina nyefa mo ko ba femba ko si wor ko to ko net tseke nya nyefa ko ne bi romina e be seli misiri muna ko ne ka juru ma chamana ni tal ni weye ko service ko ne ka juru bi do bra sankelen sanduru kalo saba ne madali ku nyini ga mu nyini ga ni weye bi do mi o de ka man ti do nyefa mbi to ko fe ko woriti hakli be sa ko parce que ale ka fembula nu ya yedron service ni nga resa wortu gore am tane police la de voilà tamne police la am tane gendarmerie la o bakroba tungara kele wati mena bana memne asegelendo abadon sisa koni wati sera akwa de mo kanani kaye aka juru kaye utara juru kaye takana mo ye juru ta sebelin to sebetala ayu be faraka jeni ko neta don halalo ma shikana nyini ganin sara ngera
ka juru kaye ka bo boutique la nana ka afara de unyena ka tasuma kala ka jenia ko neta no njera foi ni sara ko na machine ni mumbe o katano asita malata ba ko jere muye chedo tumbita simani faire ça yo doni kata sojo ale a croisi boutique dala ko aya wela ko ebi sojo ko neta ko ale bi do de ba ci ko muna ubuna fitini sando ko non ko seta tigibulu ko atigi ba fe ka jo na e worsora ba jo ko ta tigi wele kana atigi nana ko bon ibina sima karo nege mumbi ka soba iba quelque iba ta ibi ka sojo ibi yala makono papier tini ni che eni nene alla ni munna ni iba sara don fa ka ba o fana kereta aya dama caya jo et puis che fana kero fana ya sara don fa bana ko sojo ka sigala ki lafia ibi don di fa ka ba net la bitala allo le nyana mo ko es ulu beble nyegal do nana wala reti ko nga jego gi nunu dem se ko weli wari tigi weche no ni wartiki ni wartiki le wartiki ni wartiki ayo kambe ala ka ngene nyana amina rabbi nana fana jiga kan ko sube ala ka nyana ira nyana amina rabbi amin kambe le flash d'information avec la rédaction de Clédou Info. Bien, la fête riche de Radio Clédou Nana Samake, elle va nous donner les informations ce matin. Merci bien Abdoulaye Andan. Bonjour à tous et bienvenue dans ce flash d'information. Célébration de la journée internationale de la femme rurale couplée à la journée mondiale de l'alimentation organisée par le ministère de la promotion de la femme et celui de l'agriculture sous le thème investir dans l'agroécologie féminine pour la résilience des femmes rurales face au changement climatique. C'était hier à Wenzendougou dans la commune rurale du Mandé. Le 15 octobre, c'est aussi la journée mondiale du lavage des mains au savon. WaterAid Mali a célébré cette journée à travers des remises de kits de lavage des mains à 3 restaurants de la place. Cette 18e édition est placée sous le thème « Soyez un héros du lavage des mains ». Cette journée donc vise à mettre l'accent sur l'importance de la pratique du lavage des mains avec l'eau et du savon pour la prévention des infections. Actualité hors de nos frontières à Madagascar, la crise politique s'est accentuée après la destitution du président Andry Rajoelina ce mardi 14 octobre dernier par le Parlement dans un climat de contestation populaire. Le lendemain, le colonel Michael Randrianirina, chef de l'unité militaire ayant pris le pouvoir, a annoncé qu'il serait investi président de la refondation de la République ce vendredi 17 octobre lors d'une audience solennelle de la Cour constitutionnelle à Hamno-Dahi. Les niveaux de dioxyde de carbone dans l'atmosphère qui piègent la chaleur ont connu donc l'année dernière leur plus forte augmentation jamais enregistrée, atteignant un niveau jamais vu dans l'histoire de la civilisation humaine, ce qui a turbochargé le climat de la Terre et provoqué des conditions météorologiques plus extrêmes, a déclaré hier mercredi l'Agence météorologique des Nations Unies. Un mot de sport donc avant de finir ce flash. Les Aigles U17 du Mali ont arraché leur ticket pour la finale du tournoi qualificatif pour la CAN de leur catégorie 2-1 suite donc à une rencontre très tendue au stade Mamadou Konaté face à la Guinée-Conakry. Une victoire synonyme de qualification pour la phase finale de la CAN. Ils seront opposés donc au Sénégal le samedi prochain lors de la finale, vainqueur de la Guinée-Bissau 4-0. Il est 9h passé de 3 minutes dans le studio d'Ilba Sissoko. C'est tout pour ces flashs d'information. Présentation Nana Samake, mise en onde Abdoulaye Andan Ditey. Merci de l'avoir suivi et bonne suite de programme sur les zones de Clédou. Merci. Guinée-Conakry, Guinée-Bissau, Guinée équatoriale. Il y a 3 Guinées. Hein? Exactement. Mali, Sénégal, ça c'est la fédération du Mali. Nous serons en finale. Inch'Allah. Au revoir. Benyana. Qui mine Benyana qui Iblaoula. Iblaoula. Ah, ya kan sibia. Ai to, abin mu kan sa to, ai to mun ai Iblaoula.
Bakari fati kuma cogo dɔn. Non pourquoi? Aïwa, bismillah. Kuma cogo de. Assimilé mo ko wala. Ada fode. Ay to mo. De cera pour l'aller. A y'a fo. O ye jɛmɛ limité. Pourquoi? Pourquoi? A fode. Ma fɔ Ada ngana saranga. Kuri yɛlɛ dali ko ngana saranga. Ne fana faut pas imiter. Aïwa. Donc ngana assimilé de quoi? Tu l'as dit fode. Dans ni ba refa. Non, a tigi y'a fo i bɛ se k'o fɔ mais a y'a fɔ cogo min na fo a bɛ sigi i b'o fɔ. A dabila. Donc ne bɛ nka wuli ne b'a fɔ Ablaye. Il en a dit à min fɔ c'est la vérité. Kuma fila t'a la. Kuma fila t'a la Ablaye. An kɛn bɛ min ye bi donc a min fɔ c'est la vérité. Donc m'a fɔ a ye an ka baara la n'i y'a ko fila don Ablaye. Ko fɔlɔ n'i ka jamana n'a bɛ gɛlɛya la hali an ka journaliste kalan o de fɔ an ye. Donc i bɛ se ka dɛmɛ kɛ cogo cogo i bɛ se ka kunnafoni fɛn fɛn di min bɛ se ka basigi nati min bɛ se ka hadamadenw ja jɔ voilà min bɛ se ka faso taa ɲɛfɛ min kana dɔ fara tasuma kan Ablaye i bɛ t'o sira de fɛ Ablaye donc o la tu es obligé maintenant donc k'i ka baara kɛ jamana na surtout ni jamana bɛ guerre la sisan donc tu es obligé o tuma na ka tugu jamana ka information kɔ kana donc hali ni ko wɛrɛ bɛ yen min na e m'a kulu fɔ pour que i kana ka jamana buruja i kana ka jamana i kana ennemi n'o ye a tɔgɔ di ani minnu ɲɔgɔn na i kana olu ɲɛdɔn jamana na ou bien e kana k'olu ka relais ye k'olu ka kuma tɔ k'o fɔ k'olu ka fɛnw fɔ o si man ɲi donc o de ye journaliste yɛrɛ ye donc journaliste kɔrɔ fana hakilima de don journaliste hakili de ko fana de donc nin waati na ni ne nin kɛ nin man ɲi ni ne nin kɛ hali kuma ye tiɲɛ hali ni tiɲɛ yɛrɛ don ni y'a kɛ ni ye nin fɔ sisan nin man ɲi a bɛ nin kɛ Ablaye b'o to yen i b'o to yen i bɛ se ka fɔ cogo wɛrɛ sɔrɔ o la ok ça c'est bien raison pour laquelle caman bɛ bi donc on est obligé maintenant ka taa o sira fɛ parce que an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ donc guerre bɛ sen na ko b'a la caman b'a la ka Ablaye o tuma na la presse bɛɛ résilient n'a ka sɔn u ma ka tugu faamaw kɔ raison pour laquelle même les informations n'a ta ni fɛn kɛra yɔrɔ la Ablaye i b'a sɔrɔ an somɔgɔw bɛ yen u b'an wele ka fɛnw ɲɛfɔ a ye fɛn min fɔ an ye mais an b'a fɔ donc on va se contenter maintenant de ce que la DIRPA va nous dire c'est ce que l'État va nous dire ni faso ye min fɔ an ye an b'o de fɔ mɔgɔw ye pour que ka mɔgɔw jasigi pour que ka baara kɛ cogo la donc là o ye ça c'est normal maintenant min ye action filanan ye a ye min fɔ Ablaye o de don bɛɛ sirannen don tɛ journaliste dɔrɔn dɛ jɛni Mali la bi jɛni siran dɛ politique maa wo société civile wo jɛni bɛ kuma bi voilà e tɛ kuma la c'est ça ne b'a dɔn de fɔ ko jɛni bɛ kuma bi voilà kuma bɛ yen voilà jɛni bɛ se ka bɔ bi k'i bɛ kuma cɛ fɔ n'a sɔrɔ an bɛ waati la bi ni esansi fɛn ye donc an bɛ jɔnw dɔrɔbɔ la Ablaye e y'a fɔ kɛ e ye a tɔgɔ di consommateur a tɔgɔ di minnu ka ɲɛsin ninnu e ma jɛn bɔlen k'i bolo kɔrɔta n ko cɛ e ko cɛkɔrɔ kanu tɔgɔ fɔ voilà mais n b'a fɛ ka fiyɛ de donc ayi kanu wuli tɔgɔ ne b'a fɛ ka fiyɛ d'Abdoulaye k'a fɔ an ka auditeur fana ye donc les consommateurs qui sont venus à la télé pour appuyer les 100 francs c'est pas eux qui vont parler maintenant voilà donc maintenant c'est ça donc bɛɛ mi jɛn la kuma bi maintenant Ablaye an filɛ ne kuma don o don an bɛ kuma n bɛ b'a la ka min fiyɛ i b'a la kuma i y'a tɔgɔ di a min fɔ kuma dɔ bɛ yen tɛna se ka fɔ non ne b'a fɔ de fɔ d'accord mais ne b'a fɔ Ablaye ne b'a min fiyɛ n ka kuma mɛn d'accord mais n'i y'an ko ta maintenant bi min y'an ka karamɔgɔ bi an ka diinɛ karamɔgɔ fɛnw bɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi jɛn bɔra k'a ɲɛfɔ ni da mun na i tɛ kuma dɛ ni siranna fana i tɛ kuma jɛn bɛ kuma i jɔ Bakari non an bɛ fɛn kelen ɲɛfɔ c'est ça a mɔgɔ bɛ kuma dɛ mara kuma na amina na donna kaso la Kawju kuma na bi kaso la wala ne b'a la ko ni fi Abdoulaye j'arrive gagne le cerveau kuma na bi kaso la ko bi kuma de a ka deuxième version a bɛ kɛ mais résultat jateminɛ i ka kɛ cɛfarin de non Abdoulaye cɛfarin ngo i kana non tuma dɔ de kana sira an bɛ fɛ kuma cɛ fɔ ye aimer son pays, je suis d'accord. Qui ka jamana fait, qui ka jamana kolon ki jamana, mais tu n'es pas obligé de défendre le pouvoir. C'est clair. C'est ça le bon problème. Oui, tu n'es pas obligé de devenir le griot d'un pouvoir. Non. Connais-nous. Tu n'es pas un journaliste, n'est pas obligé de devenir le griot d'un pouvoir. Jamais. Il ne doit pas venir ici pour soutenir un pouvoir. Nous, on soutient notre nation, on soutient notre pays. Les pouvoirs passent, mais le pays reste. Les pouvoirs passent, les hommes meurent, mais le pays reste. On n'est pas obligé de soutenir le pouvoir. On soutient la vérité du pouvoir. Nous y fait numéro faux, en bas numéro faux, en bas commenter qu'à faux. Nous y a djigé, en bas faux, de yanga barré. Très bien, donc Oumanga, c'est ça l'unitaire. C'est ça le sud. C'est la logique. Et la logique des fois, et tout ce que pour les maths, faut y aller. Et la logique des logiques. Mais tiens, coucou de ta la raquette. Voilà, on est le coup. Et la c'est ça la logique.
Mais notre auditeur dit qu'on est à la Kéblé. Raison pour laquelle lui-même a l'air s'est précipité. C'est ça la question fondamentale. Il y a encore la presse. Il y a des hommes valeureux. Tous les matins, nous, on dénonce. Voilà, non, on dénonce, c'est vrai. Tous les matins, nous, on dénonce. On propose, on les guide, on marche sur les faits. C'est ça le journalisme. Mais nous, Ido Kassola, ça c'est dans le cadre de ton travail, il faut l'accepter. Il faut pas faire le lèche-cul pour quelqu'un, pour un pouvoir, pour une personne. Il faut faire le travail honnêtement, dignement selon la déontologie. Voilà, malheureusement, c'est là le constat aujourd'hui, c'est ce qui ne se passe pas. La majeure partie. Pas la quête aujourd'hui. Parce qu'on a tous peur, aujourd'hui, il faut le dire. Aujourd'hui, Abdoulaye Dan, même si les simples auditeurs appellent sur la radio Clédo aujourd'hui pour dire un truc là, directement toi tu appelles à la Hague. Ça c'est quoi? Alors, tu veux dire la vérité? Mais ça nous non, moi je veux dire, non, ça nous empêche de parler. Non. Ça nous empêche de parler la blague. Ça nous empêche de dire la vérité. Ça nous empêche de dire des faits, certains faits. Même si les simples auditeurs. Voilà. Même si les simples. Écoute, ça nous empêche de dire, mais ça nous empêche pas de dire la vérité. Mais si tu ne dis pas les faits. Non, les journalistes, c'est les faits. Les journalistes, c'est les faits. Si tu ne dis pas les faits, donc il m'a fait. Est-ce que tu as compris? J'ai bien compris. Non, j'ai bien compris. Il nous empêche de dire certains faits, mais il ne peut pas nous empêcher de la vérité. De tout dire, oui. La vérité te tue. On est vérité. Soit tu ne peux pas dire les faits des choses, mais tu ne peux pas dire la vérité. Voilà. Donc, c'est que l'État a dit c'est une réalité, et il voit bien, ça c'est la logique des choses, mais malheureusement, le constat est qu'aujourd'hui, les gens ne sont pas vraiment... Laisse-moi m'exprimer au moins quand même. Je maintiens ce que j'ai dit. L'auditeur, ce qu'il a dit, c'est un constat. Quand on veut miseler les gens qui veulent hausser le ton. On veut empêcher ceux qui veulent dire la vérité et mettre le doigt sur là où ça fait mal de parler. Ce n'est pas normal, c'est une restriction de liberté. Voilà. Je n'ai pas fini mon raisonnement. J'ai dit c'est ça que nous ne devons pas accepter. Voilà, mais malheureusement. C'est vrai qu'ils font des pressions. C'est vrai qu'ils nous appellent, ils nous interpellent, ils nous censurent, ils nous avertissent. Mais on continue malgré tout. Et à côté, parce que si on baisse les bras, on est mort. Voilà, et à côté, et à côté également de ce pouvoir, du pouvoir public qui fait ça, ces pressions-là, il y a également donc les citoyens qui sont là également. Nana a dit. Non, ça c'est pas c'est le laudateur. Donc les partisans du pouvoir ne sont pas la population. Non, c'est les citoyens. C'est les chefs. Moi j'ai dit citoyens. Les citoyens. Qu'est-ce que tu as partisans que tu vas te les citoyens du Mali. Ce sont des citoyens. Voilà. Donc Ablaye, il fallait Bourja, il famille Neni, pas Neni. C'est pas normal. Abi quitter faut se dénier. Hein? Faut bien nous tenir carnet de Bochara Fara. Merci Bakary. Alors, donc là, si on l'État dit c'est une réalité des faits. C'est vrai. C'est une réalité des faits aujourd'hui. On ne peut pas nier ça. Donc moi, j'aime ça pour bien fait tout là. Non. On est en train de dire qu'il nous empêche de parler. C'est parler, c'est dire la vérité. Non. Parler, c'est la même chose. Moi, j'ai dit, les gars disent qu'il y a des faits. Hein? On t'en faut, tu fais un nom. Mais alors que, il faut tout voir là. Il faut tout voir là, c'est une réalité. C'est pas venir parler comme ça. Il est carré. Donc, quand même, moi, je suis d'accord avec lui. Donc, voici les deux faits. Le premier fait que le journaliste, c'est son rôle d'abord, donc, c'est d'être, aimer son pays, accompagner les pays, si les pays dans les difficultés. Maintenant, quand il m'a faut, au point de vue, c'est ça. Même ça, c'est qu'on a blé. Donc, on a été de ça. Comme on l'a calmé. Quand faut c'est une réalité. Donc, il faut qu'on c'est une guerre asymétrique. On l'a calmé. Donc, on journaliste, pareil. Maintenant, les autres faits, l'autre situation Abdoulaye, donc là, oui, deuxième volet là, donc personne ne parle encore, c'est même pas les journalistes seulement. Il y a couché fait à Bekara Boubou, machine de Mablé. Parce que, ni ta qui est Koso, il va que, donc, pour ton arrière. Il est 41. Voilà. Merci beaucoup. Il y a une manière de donc voilà, donc les gens perdent ça également. Les gens ne parlent pas. Voilà, journaliste sous volonté. À fois, journaliste sous volonté. Kasso te marché, Kasso. Voilà. La verve, c'est quoi? Je n'ai pas dit le verbe, je dis la verve. Verve. Il y a le verbe, il y a la verve. La verve, c'est l'imagination fantaisiste dans la parole. C'est la qualité de quelqu'un qui parle ou écrit avec brio, enthousiasme, avec éloquence et avec inspiration. Voilà, c'est ça. Il a un esprit créatif dans la parole. Okay. Quand il parle, il s'exprime, les gens sont épatés, ils sont éblouis, ils sont séduits par son aisance dans la parole. Il séduit. Voilà. Et le verbe, ça c'est la parole, l'expression de la pensée. Oui. Voilà. On peut avoir le verbe sans avoir la verbe. Voilà, clair. Ça c'est pour les grands paroliers. Voilà, ils sont nombreux. Bakary fait partie peut-être. N'est-ce pas Bakary?
Ah, Itola. On peut être éloquent sans être pédant. C'est la pensée de ce moment. C'était au décain. Voilà. Ça, comment faut gagner? Comment tu veux jouer? Parce que il va rien dire. Voilà. Il y avait un homme, il est malade maintenant, on l'appelle Bakary Pionnier, Bakary Traoré. Il a la verbe. C'est un gars, quand il parle, tu séduis. Non, c'est un don, Abdoulaye. Il y a certains qui savent très bien parler. Octobre 1954, Léon Gontran Damas, ancien député de la Guyane, écrivain et poète, visite Bamako, la capitale du Soudan. On vous l'a enseigné, non? Oui, bien sûr. Non, depuis